janjo la Burkina cɛ Burkina janjo mangoya la ale kuran tɛ ko f'i ɲɛna wa hey Togola TV ni wala an ye wala tango Togola TV ni wala an ye wala tango la tango la ngolo la tango ni wala tango la tango le ya an ye wala tango la TV ima fone nga me an ye wala tango la tango la ngolo la ala ko ne mo ko de kelen ye dɛ. Mama ya yele nga mama ya Togola TV ni wala Togola TV Togola TV ma ibe baara min kɛ la Ala k'i sɔn han ka somana dozo lancer ni ka ŋɔnɛ fɔlɔ o fana lancer. I cɛsiri han kana découragé dɛ dɔ ta ye bi ye dɔ ta ye sini ye mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ma ɲani. Maa kulun ka fɔli fɔ la ne kun ma sɔrɔ dɛ ne kun bɛ janjo la yɔrɔ dɔ rɔ. N ko n bɛ tɛmɛ ne kana foli fana k'aw la ne bɔra Bandiagara Bandiagara ka yan kɔnɔ faama ne bɛ kuma i la ne tɛ kuma delankɔ delankolo dɔ ko man di n ye. Jimbawe Zombawe ne sɔrɔ dɔrɔn ka na i ba kɔ. E tun bɛ jɔrɔ la mun na. K'aw to jɔrɔ tɛ n na. Togola TV Togola janjo mangoya i la Togola TV ka taa Burkina fana ɲɛna mangoya i la. A e bannen kɔ e fana ɲani Ala ni sababuya la ŋɔnɛ fɔlɔ caman lɔ la Ala ni sababuya la dɔmaw caman lɔ la Ala ni sababuya la doso caman lɔ la i ye baara min na a baara lankolon tɛ Ala k'i sɔn a kɔnɔ. Mama ya ɲininka bamaɲɔ ma Togola TV ne tɛ ka nafolo ko dɛ. Non non juru jama fara de. I y'a fɔ tɔgɔ la tɔgɔ de ka d'a ye. Ma ne ye fɛn min ɲini i bolo sisan i tɛ kɛ n jigi ye ba mɔgɔ ma farin han nka mɔgɔ jigi ye farin ma. O ye daga dila dɛ dansɔgɔ. Mɔgɔ ba bɛ sa i bɛ balo mɔgɔ teri bɛ sa i bɛ balo mɔgɔ den bɛ sa i bɛ balo nka mɔgɔ jigi mana sa n'o ye ka diɲɛ tiɲɛna i bolo. Ne sera jigasɛya man ɲi a Togola TV n bɛna dɔnkili min da la sisan o lamɛn han i bɛ n ka dɔnkili fan lamɛn bolo. Togola nalen a pɛrɛnnen tɛ e mana na la fɛn jugu wa. Togola TV nalen a TV nalen a Togola TV nalen a faama jigi ko ya ye ŋɔnɛ fɔlɔ jigi ko ya ye soma jigi ko ya ye doso jigi ko ya ye mɔgɔ kana maga la kojugu ma. Togola TV sisan. Awale. Waati bɛ sisan. Sisan ne fɛ i ka dugu fana kan ye. Denmisɛn ni somaw la n'a mɔnɛ fɔlɔ i ka dugawu dɔɔnin kɛ ne min fo ne bɛ kɛ fitiriwale ne min fo an bɛ kɛ fitiriwale i kan ka fɔ su ni tile o de ye baara nin kɔnɔ maa n ko su ni tile fana e filɛ baara min na i fɔra ka fɔ n ɲɛna fana ko n ka foli k'i ba la adawa. Maa kurukara soma y'a fɔ n ɲɛna fana an ka soma k'an ka foli k'i ba la i banni kuwa cɛ banni ɲari muso dɔ jigilen i ma bange. A bila ten. N bɛ fɛ i ka foli kɛ dɔɔnin. Asimo vraiment nin diyara n ye. Nin yɔrɔ in na. Naamu. Kuma janto nɔgɔ la an b'an jigi kɛ nɔgɔ ye. Tiɲɛ. Na numéro n ka a b'i bolo. Walahi. A n'a t'i bolo i bɛ se k'a sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Donc n'i ka numéro sɔrɔ. Naamu. N'Ala sɔnna an b'an janto nɔgɔ la. O ye tiɲɛ ye. An kɔni ka baara ye ka kɔnifɔlaw lancer. O ye tiɲɛ ye. Donc côté kɔni na. Naamu. N'Ala sɔnna an bɛ tɔgɔ di ɲɔgɔn ma an bɛ jamu di ɲɔgɔn ma. Walahi. Ani ko. A dan sɔgɔ. Kuma ɲɛna.